Ambalmao ambe somara foli di awma bi sibiri somadaina ambala foka barkada masauka masa masami ya foloni abe alaba masaminka masaya be sanfɛ ambo ala foka barkada ala min kɛra sababu ɲuman ye ka bi sibiri sɔgɔmada yira an kɛnɛyala an bɛ sɔli kɛ ka caya an kuntigi Mahamadu ka kisi nɛɛmaba ye an ka jɛnatigɛ sababu gulonna masa minnu na an bɛ sɔgɔma foli di u ma an ka dugumakɔrɔw laadalamaw diinɛmaw an b'u u bɛɛ fo jamana mara bɛ maa minnu bolo bi an bɛ foli di u ma jamana bɛ taase min kan bi waati sera sa jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di ka sanga ni jamana lahalaya ye gɛrɛndɛ min bɛ jamana kan ka sanga ni diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya ye waati sera sa malidenw an ka kumakanw fɔ kumakan minnu bɛ kɛ sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan a ma fɔ ko maa si jamana kɔnɔ ko yamaruya tɛ i bolo i k'i hakilinata fɔ wa maa minnu fana bɛ yen ni u b'u hakilinata fɔ an ka sɔn u hakilinataw ma an kana kumakanw minɛ ka kɛ sababu ye k'an fara ni maa ye a fɛlata fɔ jamana kan n'a ma bɛn i jimi sira fɛ n'a ma kɛ i sago ye kana buruja kana lagosi o de kɛra sababu ye fana b'a ɲini malidenw fɛ ni min bɛ i fɛlata fɔ jamana kan i k'a fɔ ni nɔgɔya ye i k'a fɔ ni hakilina ye hakilina min bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana kolosuma ka jamana basigi an bɛ waati min na sisan furuku kɛlɛ o man ɲi an ka jamana ma a man ɲi an jamanadenw yɛrɛ ma camancɛ fanga in bɛ minnu bolo ala de y'a di u ma nka u fana k'a dɔn k'a fɔ camancɛ fanga in waati tɛ ko olu bɛ to a la kuda in n'i yɛrɛ y'a mɛn ko camancɛ fanga waatinin ko de don kuda ye ko tɛ min kɛra sababu ye olu nana fanga la o de ye jamana kɔnɔdenw ka laɲini ye ka sanga ni politisiyɛnw olu ye mara kɛ cogoya min na n'a ma kɛ jamana kɔnɔdenw fɛlata ye n'ala ye sababu di aw ma aw ye mara ta mara kɛcogoya fana jamanaden fan caman bɛ ka a yira ko mara tacogoya ka ɲi o fana kana kɛ sababu ye aw ka ɲina jamana kɔnɔdenw kɔ ka ɲina jamana kɔnɔdenw kɔ cogo di gɛrɛndɛ min bɛ jamana kan a y'aw jija an k'an jija an ni diɲɛ ka bɛn an ka ɲɔgɔn faamuya walasa gɛrɛndɛ in ka wuli ka bɔ jamana kan ka sabu kɛ ni gɛrɛndɛ in wulila a bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ se ka fara nɔgɔyaw kan ka sanga ni diɲɛ gɛlɛya ye n'an taara nin tacogoya in na tan ka to tan mɔgɔ si fɛla tɛ hali n'a yirala k'a fɔ jamana ka gɛlɛ jamanaden fanba 100 sarala bɛ se k'a fɔ 90 ka sanga ni gɛlɛya yɛrɛ ye o bɛɛ n'a ta 90 y'a yira k'a fɔ jamana tacogoya ka ɲi ka sabu kɛ jamana hɔrɔnya a danbe jamana kɔnɔdenw ka hɔrɔnya n'u ka danbe a bɛ ka segin u ma nka n'o ma ɲɛ o bɛ kɛ o ka kɛ waati kɔnɔ waati min bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɔgɔn faamuya bɛ sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ɲini camancɛ fanga tigilamɔgɔw fɛ ka ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka i seko n'i ka damayira kɛ walasa mali ni diɲɛ selikɛnɛ ni jɛkulu tɔnw ani farafinataw an ka se ka ɲɔgɔn faamuya an ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ hakilisigi ni basigi ka sabati camancɛ fanga ta cogoya la bi sɔgɔmada in na Abdulayi Kanta ɲɛta don kibaru ni y'a waati seli jamanatigi ye n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana an balimaw an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kunnafoni balaw na an ka minisiri min ka baara bɛnlen don mali ni jamana wɛrɛw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdulayi Diop ye ale tun bɛ taamana Guinée Équatoriale ka sanga ni camancɛ fanga ma ɲɛmaa ka ci dɔw ye seereya minnu sɔrɔla o la an bɛna o walawala aw ye tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta lakana tigilamɔgɔw ka baaraw dɔ bɛ ka fara a jija ni cɛsiri kan an ka jamana tilebi yan fan fɛ a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka nɔbɔ ye min sɔrɔla o seeraw fana la an bɛna o walawala aw ye ka sanga ni gɛrɛndɛ ale ni gɛlɛya ye diɲɛ kɔnɔ camancɛ fanga fana ta cogoya an ye barosigi kɛ ni maa ye min ye walawalali kɛ an ye sojɔ minɛnw olu ka koɲɛw o bɛ lahalaya min na ka sanga ni jamana ta cogoya ye o ni kunnafoniya wɛrɛw an bɛna olu de fara ɲɔgɔn kan
ka lase aw ma bi sibiri n'o bɛnna mai kalo tile 28 ma san 2022 Abdoulaye Kanta nɛgɛ karafe b'ale bolo o bisimila ɲɛta don kibaru kɛnɛ kan. Kunamana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana an balimaw kunungo juma n'o bɛnna mai kalo tile 27 ma san 2022 ɲɔrɔn sirifukɛ Mohamed Ould Cheikhne Ahmed Hamawula ale ye dantigɛli kɛ ka sanga ni jamana mara tacogoya ye. A ko diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana ɲɛmaw u bɛ waliya minnu kɛ ale ni fanga b'u bolo cogoya mun na o de bɛ kɛ sababu ye danaya ale ni bonya a bɛ da u kan. O de kɛra sababu ye a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka jamana ale ni an ka jamana ɲɛmaw u t'u yɛrɛ bila nanzara jamana si ye k'u yɛrɛ to olu bolo u ka u sago k'u la a mana kɛ cogo cogo hali ni fanga ale ni se bɛ o jamana masina ye an ka jamana ɲɛmaw olu tɛna sɔn ka u yɛrɛ to u bolo k'u lamisɛnya. Mohamed Ould Cheikhne n'o ye bu ye a ko ale ka hakilina ni a ka laɲiniw o ma yɛlɛma min ye Mali ka hɔrɔnya Mali ka danbe malidenw ka hɔrɔnya ani malidenw ka danbew ka sigi ma o baara minnu bɛ ka kɛ bi ale bɛ o waleyaw lafasa bi wa a b'o lafasa sini fana. Mohamed Ould Cheikhne n'o ye ɲɔrɔn sirifukɛ ye a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali sankɔrɔtalen don diɲɛ kɔnɔ Mali lakodɔnlen don diɲɛ kɔnɔ ka sanga ni an ka finitigilakaw u kɛlen don ka taasira min ta taasira min kɛra sababu ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka danbe Mali ka ɲɛta a ka kolosuma o de bɛ ka yira diɲɛ na. A ko waati sera ten sa ale b'a ɲini malidenw fɛ an bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka finitigilaka ninnu dɛmɛ u ka baaraw la. ɲɔrɔn sirifukɛ a ko ale dalakan na ale bɛ a yira ka tila ka segin k'a yira k'a fɔ ale bɛ finitigilakaw kɔ bi a b'u kɔ sini a tɛna saliya fana u dɛmɛli la u ka baaraw la min bɛ se ka kɛ sababu ye camancɛ fanga in ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la. A ko ale kanubaw ani a dɛmɛbaw ani malidenw bɛɛ lajɛlen a b'a ɲini u fɛ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan camancɛ fanga in ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la. Sɔrɔsi ninnu fanga bɛ minnu bolo bi olu ka wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka kɛ sababu ɲuman ye Mali kura ka se ka jɔ. arajo ɲɛtaga la n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw mana ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. An lamɛnbaaw an ka camancɛ fanga maa ɲɛma Colonel Asimi Goyita a ka ɲumanya waleyaw olu senfɛ min ye Kucala marabolo ye mai kalo tile 27 san 2022 n'o tun ye kunun ye. A ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Colonel Assane Ba Jalo Ture ye. Laɲini bɛ jamana ɲɛma fɛ k'a di ale ma min ye jibondow ye ale ni adamadenw mako bɛ jɔ dɛmɛ minnu na kosɛbɛ maa minnu bɛ n'u dɛmɛ ka kan. An balaka in Colonel Assane Ba Jalo Ture ale bɛ ka yaala ka o waleyaw bila sen kan ka sabu kɛ an ka camancɛ fanga maa ɲɛma Colonel Asimi Goyita don min na a y'i kalen k'i siyɛn a y'a yira k'a fɔ ale ka sara a na kilan 3 ye. Kilancɛ 2 o na bila maaw ka bolo kan maa minnu ni dɛmɛ ka kan. O de kɛra sababu ye sanga ni waati jibondow olu bɛ ka sen ka di jamanadenw ma jamana kɔnɔna la min bɛ fara o fana kan balo ale ni dɛmɛw o bɛ ka di a suguya ka ca. Kucala marabolo kunungo olu ye Colonel Assane Ba Jalo Ture a n'a ka jɛkulu maaw bisimila. Kucala marabolo min bɛ n'a bɛ wele ko Yoroso ani Karangana ka se Omaso ma. Ni marabolo kɔfɛlen ninnu na jibondow senna ka di jamana kɔnɔdenw ma ye. An bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ jiko de ka gɛlɛn kosɛbɛ. N'i ye ji di sigida ma a bɛ kɛ sababu ye bagan mara mɔni hali cikɛ o koɲa ninnu bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Nin waleya ninnu kɛra sababu ye
ni marabolodenw a dugutigilakaw diinɛmaw ale ni a sifilakaw ka se dugu maakɔrɔw ma u bɛɛ lajɛlen ye foli ani duwawu kɛ ka ɲɛsi jamana ɲɛmaa ma k'a yirala k'a fɔ a bɛ ka waleya min kɛ jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama waati sera ten sa jamana kɔnɔdenw mago tun bɛ waati min na o waati de sera dɛmɛ min bɛ ka bɔ jamanatigiw yɔrɔ ka ɲɛsi jamana kɔnɔna ma ka sabu kɛ politisiyɛnw tuma min na mara bɛ olu bolo olu y'a yira k'a fɔ jamana yɛrɛ dan ye Bamako de ye o de kɛra sababu ye olu ka waleya a bɛɛ tun bɛ kɛ Bamako de kɔnɔna la a kɛra dɛmɛ ye o a kɛra waleyaw fɛn fɛn ye a bɛɛ bɛ kɛ duguba de kɔnɔ ka ɲina jamana kɔnɔna maaw kɔ camancɛ fanga maa ɲɛmaa Colonel Asimi Goyita a ye waleya min ta sisan jamana kɔnɔdenw minnu bɛ jamana kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ nin ye hakilina ɲuman ye maa ka na fanga la min hakili tora jamana yɛrɛ kɔnɔnadenw na o b'a yira k'a fɔ ko malikura a kumakan min fɔra a bɛ kɛ wa a bɛ sira kan nin waleya ninnu kɛra sababu ye Colonel Asan Bajolo Ture a ye kuma ta a ko nin jibodon minnu filɛ nin ye fitinin nin ye jamana ɲɛmaa ka ɲumanya waleyaw la ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a bɛ tila k'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ Colonel Asimi Goyita y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la yɔrɔ tɛ janya yɔrɔ tɛ surunya yɔrɔ tɛ bonya wa yɔrɔ tɛ dɔgɔya a ka dɛmɛ la dɛmɛ min bɛ bɔ a ŋaniya la k'a di jamana kɔnɔdenw ma jamana kɔnɔdenw ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Colonel Asimi Goyita ka laɲini ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya bɛ fan o fan fɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka dilan ni o koɲɛw la sabatira a na kɛ sababu ye malikura ka se ka jɔ. N'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana jamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana. An lamɛnbaaw an ka minisiri min ka baara bɛɛlen don Mali ni jamana wɛrɛw dilanni koɲa sabatili ma n'o ye minisiri Abdoulaye Diop ye ale ka wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ mai kalo tile 25 san 2022 a bisimilala Malabo n'o ye Guinée équatoriale faaba ye Guinée équatoriale jamana ɲɛma n'o ye Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ye ale ye Abdoulaye Diop bisimila Abdoulaye Diop kɔni taara ni kunnafoni ye kunnafoniya min bɔra an ka camancɛ fanga maa ɲɛma Colonel Asimi Goyita la ka taa ɲɛsin Guinée équatoriale jamana ɲɛma ma u ka baro la baro bolila min kan o de ye Mali ni Guinée équatoriale olu ka bolili ɲɔgɔnma u ka teriya ale ni u ka bɛnɲɔgɔnya koɲaw min bɛ kɛ sababu ye jamana fila ka ɲɛtaw u ka se ka lasabati minisiri Diop y'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana taacogoya n'o ye Mali yɛrɛ jamana ye a n'a camancɛ fanga taacogoya ani politikitɔn ka se jamana kɔnɔdenw ka koɲa bɛ cogoya minnu na a ye o bɛɛ lajɛlen walawala Guinée équatoriale jamana ɲɛmaa ye ka se k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛlen don camancɛ fanga tigɛlamaw fɛ a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye malikura ka se ka jɔ wa ka kɛ misaliya ye farafinna jamanaw ka se ka misaliya min ta farafinna ka se ka bɔ nɔgɔ la wa farafinna denw ka se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw an'u ka mara kɛ hakilisigi ni basigi la min ye Guinée équatoriale jamana ɲɛmaa ye a ye kumakan ta a ko a bɛ foli ni walimadɔ ta k'a di camancɛ fanga maa ɲɛmaa Colonel Asimi Goyita ma a kɛlen kɔ ka bonya min ta ka ɲɛsin ale ma ani a bɛ ka waleya minnu kɛ waleya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye farafinna ka se ka bɔ jɔnya juru la o de ye farafinna jamana ɲɛmaaw ani farafinna jamanaden bɛɛ lajɛlen sago ye min ye Guinée équatoriale jamana ɲɛmaa Obiang Nguema ye a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya a tɛ sabati cogoya si la fo fɛɛrɛ minnu talen don Asimi Goyita fɛ farafinna jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka fara Asimi kan k'a dɛmɛ o waleyaw la o na kɛ sababu ye farafinna bɛ bɔ nɔgɔ la min ye minisiri Abdoulaye Diop ye a ko ale nimisi wasara nin sigi ani nin taama in senfɛ min kɛra sababu ye hakilina ni laɲiniw yirala ale la min b'a dɔn k'a fɔ jamana caman bɛ yen a n'a ɲɛmaaw n'a jamana kɔnɔdenw minnu dusukun n'u ŋaniyaw ka ɲi camancɛ fanga in ma min ye Mali ta ye a na kɛ sababu ye fana ka se ka Mali kura jɔ. bɛɛ sigilen don n'aw mana jamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana jamana a tɛ ɲɛnabɔ ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka f'aw ka na jamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana
na ne ko kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko kaw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana an balimaw an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la ka sanga ni jamana lahala ye gɛrɛndɛ min belen don Mali jamana kan ale ni diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya maa minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛɛlen don feere ma n'o ye sojɔlaw olu ka sojɔminɛnw o feereli ye n'an b'u wele ko kɛnkɛyiriw olu ka faraɲɔgɔnkan kulu dɔ n'a ɲɛmaa ye Lamini Tarawele ale ye dantigɛli kɛ an ye ka sanga ni u ka baaraw ta cogoya ye ale ni jamana gɛlɛya kɛnkɛyiritigiw ka lahala bɛ cogo di baaraw ta cogoya ka sanga ni camancɛ fanga ta cogoya ye ani diɲɛ gɛlɛya ye min dara o kan fana jamana yɛrɛ mara ta cogoya la olu yɛrɛ ka laɲini ye min ye malidenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka dusukun ni ŋaniyaw kɛ kelen ye walasa malikura ka se ka jɔ seereya minnu sɔrɔla an fɛ o kisaw la o filɛ nin balimakɛ salamu aleykum warahmatula wa aleykum salam warahmatullahi wabarakatuhu i tɔgɔ ni jamu ni jɔyɔrɔ fɔ an lamɛnbaaw ye ne tɔgɔ ye Lamini Tarawele n ye commerçant kɛnkɛyiritigiw ka président ye ACDF MCM ayiwa i ye min fɔ sisan jɔyɔrɔba b'i bolo jamana kɔnɔ an bɛ fɛ ka dɔn an bɛ waati min na bi Mali yɛrɛ lahalaya n'i y'a ta k'a lajɛ aw ka cakɛbɔda baara bɛ cogo di bon alhamdulilayi an bɛ Ala barika da baara hukumu kɔnɔna na ka sababu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kabini crise ninnu daminɛna fo ka na se bi ma bon an bɛ ka minɛnw sɔrɔ dɔɔni n'o ye sojɔminɛnw ye fɛn min ye électricitéw ye fɛn min ye plomberies ye fɛn min ye sokɔnɔminɛn tɔw ye an bɛ k'u sɔrɔ dɔɔni fo ka na fara ciment ani nɛgɛ kan mais gɛlɛya bɛ don mun na dɔɔni kuma dɔw o ye nɛgɛ ani ciment ye mun bɛ na n'o gɛlɛya ye bon i b'a dɔn gɛlɛya ninnu daminɛna a mɛnna bon a gɛlɛyaw nana waati dɔw la fo ɲɛmɔgɔw sera an ma an ka sigi an ka kuma a kan bon o waati yɛrɛ kɔnɔna na Ala y'a kɛ an ye gɛlɛyaw ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ye u ye wulikajɔ dɔw kɛ a la donc o wulikajɔ ninnu kɔfɛ alhamdulilayi nɔgɔya donna a la o kɔrɔ ye mun ye u wulila ka u ɲɛsin gɛlɛya ninnu de ma fɛn minnu tun b'a ni jamana wɛrɛw cɛ u y'u ɲɛsin o ma bon Ala y'a kɛ o waati kɔnɔna na nɔgɔya kɔni tun donna a la kosɛbɛ siman tun bɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo normal la mais kɔfɛ gɛlɛya dɔw nana donc o gɛlɛya minnu kɛra sababu ye ka o yɔrɔ ninnu fana siman nali gɛlɛya mais u bɛ ka baara dɔw kɛ baara dɔw bɛ sen na n'o ye ka essayer minɛnw tun bɛ bɔ yɔrɔ kelen dɔrɔn de ka ɲɛsin yan ma mais u bɛ k'a lajɛ u ye jamana kelen fila wɛrɛ lajɛ siman bɛ se ka bɔ o jamanaw la ka na an fɛ yan cogo min na bon o baara dɔw bɛ sen na alhamdulilayi camion yɛrɛ dɔw commencera ka don sinon waati dɔw tun tɛmɛna siman yɛrɛ tun tununnen don sugu kɔnɔ mais alhamdulilayi o wulikajɔw bɛ ka kɛ sababu ye siman bɛ ka don dɔɔni ni Ala farala an kan gɛlɛya mun bɛ siman ko la gɛlɛya bɛ tila ka na bɔ a kɔnɔ quoi inshallah ayiwa min ye minɛn tɔw ye an b'a dɔn k'a fɔ aw ka minɛn fanba a bɛ ta ka bɔ jamana kɔfɛ ka na an bɛ fɛ k'a dɔn Senegali port ale ni Côte port a ka minɛn dɔw balalen bɛ yen hali bi wa bon n tɛ se ka kuma o yɔrɔ kan ka dama tɛmɛ kosɛbɛ parce que anw tɛ importation directe kɛ anw ye revendeurs de ye donc minnu ka baara ɲɛsinnen don importation ma bon olu de bɛ se ka kuma o kan n'a sɔrɔ u ka minɛn dɔ balannen don ou bien n'u ka minɛn dɔ balannen tɛ ayiwa min ye jamana yɛrɛ lahalaya ye Lamini Tarawele e yɛrɛ bɛ jamana ye cogo di bi bon walayi ne b'a ye k'a fɔ alhamdulilayi an bɛ Ala tanto de dɔrɔn sinon fɛn min ɲɛsinnen tun don an ka jamana ma k'a fɔ a bɛ dan nin hakɛ yɛrɛ la a gɛlɛyaw bɛ dan nin hakɛ yɛrɛ ma o ye Ala tanto de ye quoi ka sababu kɛ lajarabili minnu ɲɛsinna an ma quoi adamaden bɛɛ n'a ka lajarabili waati don jamana bɛɛ n'a ka lajarabili waati don bon mais ka gɛlɛya nin dan nin hakɛ ma n'an b'a fɔ k'a fɔ o ye Ala tanto ye ani duwawu ani jamanadenw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ n'o tɛ gɛlɛya in kun nana nasira minnu fɛ laɲini minnu kun bɛ gɛlɛya in nasiraw kɔfɛ k'a fɔ an bɛ hali dɔgɔkun 3 k'a la mɔgɔw ma sigi ni a ye a ye gɛlɛya nasira dɔw la an bɛ kalo damadama la gɛlɛya nasira dɔw la an bɛ hali san kɛlen san 2 bɔ an b'a gɛlɛyaw kɔnɔ donc o ye Ala tanto kɔni ye masaba min ye o basigi di jamanadenw ma k'o hakilisigi di jamanadenw ma bon an bɛ Ala taala fo o basigi in na sinon gɛlɛya kɔni bɛ yen tiɲɛ la gɛlɛya bɛ yen wa bɛɛ ɲɛ b'a la fana k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen mais adamadenw
kɛmɛ ka basigi sɔrɔ a kɔnɔ o y'ala ka dɛmɛ de ye quoi voilà. Ayiwa ka kuma kuncɛ i bɛ se ka mun fɔ jamana kɔnɔdenw ye fara ɲɔgɔn kan la min bɛ se ka kɛ sababu ye duwawu ni ŋaniya ɲuman an ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ kɛ sababu ye jamana in ka se ka basigi wa ɲɛtaa ka sabati jamana kɔnɔ. Bon i b'a dɔn ni gɛlɛya sera hakɛ dɔw ma ni ko dɔw bɛ yen n'a sera hakɛ dɔw ma adamaden b'i yɛrɛ ɲini mais n'a sera hakɛ dɔ ni ko dɔw nana nacogo dɔw fana na adamaden kan ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ ka miiri i balimaw la ka miiri i kɔ la ka miiri i ka jamana la parce que adamaden ye waatinin ko de ye dugukolo sanfɛ min bɛ n'i kɔfɛ o de ka jan o de ka ca ka tɛmɛ e yɛrɛ kun kan quoi parce que an fɛn o fɛn filɛ nin ye an ka sini ni sinikɛnɛ bon o bɛ ala de bolo an bɛna san jan sɔrɔ nin kɔfɛ ala de b'o dɔn an t'o dɔn mais an kɔni b'a dɔn an kɔ o kɔni tɛ bi ni siniko ye den minnu bɛna bɔ e la den minnu bɛna bɔ o la ka taa se balimadenw ma ani jamana yɛrɛ a tɛ maa si hakili kɔni na kan o ye bi ni siniko ye o ye kudayi de ye donc i kan ka miiri o de la an bɛɛ kan ka hami o de la ka baara kɛ ka ɲɛsin o ma parce que fɛn o fɛn b'o sabati adamaden kɔ sabati adamaden bɛ baara kɛ ni hakilima bɛ baara kɛ ni o hami de ye kosɛbɛ bon donc ni jamanaden bɛɛ hami kɛra o ye gɛlɛya foyi tɛ yen na ala t'an dɛmɛ ka se k'a surmonter mais n'an yɛrɛ dama m'o faamuya an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw bɛ se ka taa wolo a kɔnɔ gɛlɛya minnu yɛrɛ peut-être an tun bɛ se k'a éviter a dun fɛn dɔw bɛ fɛn na hali ni ye kelenya sɔrɔ ni kɔlɔlɔ bɛ na se jamanaden bɛɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ bɛ tila k'i ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a kɔnɔ dɛ mais ni jamana bɛɛ ye hɛrɛ sɔrɔ hali n'o kɛra e kelen ka tɔɔrɔ kan ni bɛɛ ye hɛrɛ sɔrɔ e kelen ka tɔɔrɔ tali e ka bɔ e kan est-ce que gɛlɛya b'o la wa donc ne kɔni ka faamuya la an bɛ yɔrɔ min na ni lihalaya ninnu kɔnɔna na jamanadenw k'u ŋaniya kɛ kelen ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma wa an b'a jigin fana k'a fɔ n'i y'a ye gɛlɛya in nɔgɔyara an ka nin cogoya la ka dan nin hakɛ la a ma tɛmɛ nin hakɛ kan o ye parce que adamadenw jamana in denw bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakilina kelen ka kɛ kunkelenna kelen ye ɲɛmɔgɔ ni kɔmɔgɔ ne kɔni m'a ye waati sela ka tɛmɛ nin waati in kan bɛɛ lajɛlen da wuli c'est à dire datugu ka dayɛlɛ o de ye ka dugawu kɛ jamana in ye jamana in ala k'a suma ala k'a bɔ bolo la ala an ka bi alimami ka kutuba yɛrɛ n'a kan pour que basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ bon donc n'i y'o ta k'a lajɛ an bɛɛ ka taa o sira kelen fɛ farafarali ka bɔ mɔgɔw hakili la donc a ka ca la n'an y'o kɛ an bɛɛ bɛ kisi sɔrɔ wa sini an bɛɛ b'an sago sɔrɔ jamana in kɔnɔ donc o de ye ne ka kuma laban ye ka dugawu fana kɛ bɛ ala ka jamana in bɔ bolo la ala ka ɲɛmɔgɔw bila sira ɲuman kan sira min bɛ se ka kɛ jamana ma kunnawolo ye kunkɔrɔta ye ka sababu kɛ an bɛɛ bɛ mobili an bɛɛ bɛ bateau de kɔnɔ mais a direction bɛ minnu bolo an bɛ dugawu de kɛ dɛ ala ka u ni sababa bɛn quoi voilà an bɛ dugawu de k'o la inchallah merci an b'i fo a foli y'a yɛrɛ ta ye ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. An ka jamana kɔnɔna la an lamɛnbaaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kununna sini sigi dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ sigi min bɛ wele ko forum de Bamakɔ min bɛ kɛ sababu ye hakilina ni laɲiniw minnu bɛ jamanadenw ale ni jamana marabaaw la n'a bɛ kɛ sababu ye jamana ka se ka bɔ barosigi kɛra u kan marabolo ɲɛmaa Dɔkitɛri Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye min fɔ o filɛ nin ye. Délégation bɔra Mauritanie, délégation bɔra Tchad, a bɔra Congo, a bɔra Burkina Faso, a bɔra Afrique jamana, a bɔra Niger. O bɛ b'a yira ko min bɛ ka kɛ Mali la bi africain bɛɛ bi yɛrɛ ye o la africain bɛɛ bi yɛrɛ min bɛ ka kɛ Mali la bi i ye kuma minnu f'u ye o ye k'a fɔ ko Mali jamana min a dayɛlɛlen don a porte dayɛlɛlen don Mali histoire yɛrɛ ne y'o hakili jigi kɛ o la ko ma ko kabini empire du Ghana na empire du Mali ka tila empire du Songo la fo bi Mali ye jamana min dayɛlɛlen don n y'o hakili jigi ko dɔnniya fana a bɛ Mali la ka kɔrɔ ni Université de Tombouctou n y'o hakili jigi o la a bɛ 107 ɲɔgɔn ma Université kun bɛ Tombouctou étudiant ba 25 de kun b'a la Mali an ka jamana o waati la relation diplomatique kun bɛ ale ni arabu jamanaw ani européens bɛɛ fɛ n y'o histoire f'u ye pour que u ka hakili jigi Mali ye jamana ba don Mali ye jamana min maa si tɛ se ka Mali kɛ jamana min datugulen don comme kuma min bɛ ka fɔ sisan dɔ bɛ k'a fɔ ko le Mali est un pays isolé ko Mali tɛ se ka kɛ jamana isolé o ye kelen a filanan n k'u ma ko malien yɛrɛ b'a fɔ k'ale ye africain de
Mali constitution yɛrɛ la ka bini a ye indépendance ta fo bi président yɛlɛmara fanga yɛlɛmara mais fɛn dɔ ma yɛlɛma Mali constitution kɔnɔ o ye k'a fɔ ko maliyɛnw olu yɛrɛ hakilina ye mun ye u kan ka Afrique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de kama sɛbɛnlen b'an ka constitution kɔnɔ constitution la sɛbɛnlen don ko Mali labɛnlen don ka a ka souveraineté ka a do bila pour que ale ni Africains ka se ka fara ɲɔgɔn kan b'a yira k'a fɔ Mali tɛ se ka kɛ jamana min isolé don comme dɔ bɛ k'a fɔ n tila k'a fɔ fana ye maa dama dama ye u ye prix min d'u ma u ye min ye baara kɛ Burkina denmisɛnninw dɔ b'a la maliyɛnw yɛrɛ maliyɛn min bɛ bɔ Faransi maliyɛn min bɛ yan o fana b'a la ani Mauritanien dɔ bɛ yan min ka entreprise bɛ yen entreprise ba don n y'u fo k'a fɔ ko Burkina bɛ ye min yira n na n'i taara sɛgɛsɛgɛli kɛ i b'a sɔrɔ maliyɛnw caman bɛ yen u b'o ɲɔgɔn kɛ o mais olu bɛ se ka kɛ modèle ye pour que jeunes k'u lajɛ jeunes kana bɔ école la dɔrɔn ka n'i sigi ka fɔ pour que i ka baara sɔrɔ i ka kɛ fonctionnaire ye olu bɛ k'a yɛrɛ entreprise dilan ka mɔgɔw labɛn ka baara di mɔgɔw ma ka tila k'a fɔ ko Mauritanien min bɛ yan a y'a ka société civile a tɛ sa muga bɔ mais bi a yɛrɛ bɛ ka multinational san i n'a fɔ Total ni Shell ninnu k'u san k'u fara ka entreprise kan kɔrɔlen européen ni américain de bɛ ka entreprise san bi africain de bɛ ka olu ka entreprise san ka carburant distribuer jamana bɛɛ kɔnɔ k'o fo k'a fɔ n b'a dɔn ko maliyɛnw caman bɛ yen u bɛ se o baara la mais o ye exemple ye an kan ka min suit ka tila k'a fɔ maliyɛn jeune dɔw bɔra k'a yira k'ale b'a fɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan comme tubabu caman bɛ salle kɔnɔ n k'u ma ko peuple kɛlɛ tɛ peuple ni ɲɔgɔn cɛ o hali Mali peuple ni France kɛlɛ tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɛmɔgɔw de bɛ sama-samali la i n'a fɔ ko météo c'est-à-dire sanji bɛ na a bɛ tɛmɛ mais peuple y'o teriw de donc jeunes minnu bɛ diaspora la olu ka baara ye mun ye ka teriya min bɛ peuple cɛ u ka continuer k'o sinsin k'a fanga ko ma politique mɔgɔw bɛ se k'u ka kɛlɛ kɛ u bɛ tɛmɛ mais peuple bɛ to yan n tila k'a fɔ tuguni n bɛ tila n'o ye ka Mauritaniens ani Guinéens fo tiɲɛra an ɲinɛna Algériens kɔ mais Mauritanie ni Algérie ni Guinée olu de y'a fo sanction in taara don min na u ko k'olu t'a la k'olu bɛ Mali dɛmɛ k'u ma k'o ye teriya de teri bɛ dɔn ni gɛlɛya nana n ye jiri dɔ f'u ye tubabukan na ko lolo i b'a ye sufɛ de ni sufɛ de i bɛ se ka lolo ye i teri y'o de ye c'est-à-dire gɛlɛya bi ka don min na mɔgɔ min bɛ n'i jɔ i kɛrɛfɛ k'a fɔ k'a b'i dɛmɛ o de y'i teri ye n ko ka Mauritaniens ni Guinéens ni Algériens fo o la donc u ye kumaba minnu fɔ o de ye nin ye ka min bɛ forum organiser k'ale fana fo ka minnu ye déplacement kɛ maa caman bɔra jamana caman la ka na k'u fo gouvernement tɔgɔ la k'u fo président de la transition tɔgɔ la k'a f'u ye hami min ban la bi transition in bɛ ban don min na maliyɛnw bɛ ka se k'a fɔ a yɛrɛ ye ale ni ala cɛ k'a fɔ an ka hɔrɔnya n'an ka danbe o kɔni fanga in y'a segin a ma maliyɛnw bɛnnen don u ka unité nationale u ka souveraineté ani u ka hɔrɔnya maliyɛnw ko sentiment maliyɛnw bɛ se ka senti ko a yɛlɛmara ko a nana ani lafiya n'an sera o k'o kɛ o ye transition réussie ye mais muso o bɛɛ kɛra min bɛ yan a kuma in bɛɛ a fɔra muso de kan muso de kɛra sababu ni organiser o de kama kuma foyi tɛ se ka dilan n'i b'a fɛ ka fɛn o fɛn dilan n'i b'a fɔ barika ka don a la i bɛ muso da don a la i b'a sen da la a b'a bolo da la n'ale t'a la a tɛ ɲɛ dɛ donc u y'o de fɔ bɛɛ ye n tila ka fɛn dɔ f'u ye fana n ko cɛ o cɛ n'i ye cɛ normal ye fɛn fila bɛ yen i bɛ muso fɛ parce que muso de y'i ba ye muso i ba ye muso de denw ba ye muso de e yɛrɛ ani i mamuso i b'olu de fɛ a filanan n'a fɔra k'i tɛ siri muso ye ça veut dire que e tɛ malo cɛ kan ka malo ka courage k'a la donc muso ye fɛn bɛɛ ye fɛn bɛɛ bɛ daminɛ muso la a bɛ ban muso la a bɛ au début a daminɛ a bɛ a camancɛ la a b'a laban la donc u y'o kuma de fɔ ka Mali musow fo Mali musow bɛ baara min na n'i taara sɛnɛkɛlaw fɛ baaraba olu de b'a kɛ o donc ka Mali musow fo ka fɔ forum y'a organiser musow tɔgɔ la Ala ka barika don a la. Naumana arajo nyetaga yo naumana ko naumana nyeta jama ko do naumana ko naumana dogi baru kuma sira naumana ko naumana tinya di kunundo do naumana ko naumana arajo nyetaga la naumana ko naumana jama be sigile no naumana
kunamana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. An lamɛnbaaw, Colonel Asimi Goita n'o ye cɛmancɛ fanga ma ɲɛmaa ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ a daminɛw la n'o bɛnna tarata ma mais kalo tile 24 Colonel Asimi Goita a ka san 1 dafala jamana ɲɛmaaya la waati min na a ye fanga minɛ bandaw ale ni Mokhtar Wane na ka da o kisa ninnu kan. Jamil Bitar n'o ye M5 RFP ni ale ɲɛmaa dɔ do bi ale ye dantigɛli kɛ ka walawalali fana kɛ. Ale yɛrɛ fɛlɛta ye min ye ka sanga ni Asimi Goita ka san 1 tacogo ye. Sira minnu sɔrɔla o fana la an ka jɛn k'o lamɛn. An bɛ Ala barikada, Ala min ye nin san ɲuman tɛmɛ anw ni aw bolo. An ka laɲini tun do kɛ transition yɛlɛmali kun ka don a kɔnɔna na. An ko tubabukan na la rectification de la transition parce que kalo 9 fɔlɔ min kun kɛra o équipe bolo an ko kɛra IBK sans IBK. Donc o kun kɛra dans la continuité. A kɛra sababu ye an dafɛ jamanaw Faransi u bɛɛ kun ko tare parce que hali IBK kun tɛ sɔn fɛnw min ma olu sɔnn'o bɛɛ ma. Donc o ye kalo 9 fɔlɔ ye. Maintenant an ye wulikajɔ kɛ Ala nana n'a ka na ye an donna yɛlɛmali kɔnɔna na n'a fɔra ko rectification de la transition. Maintenant rectification de la transition in kɔnɔna na an tilala k'an kanto ko assise kɔfɛla la ko an donna refondation kɔnɔna na. Nin terme fila a bɛɛ n'a a valeur. Maintenant rectification de la transition kɔnɔna na bi an bɛ se ka min fɔ an bɛ se k'a fɔ ko Choguel ka premier ministre tɛmɛlen Conseil national de la transition ɲɛma kɔlabila la ministrew bɛ tɛmɛna bi ORTM sanfɛ bɛɛ bi min kɛra san kɔnɔna na bɛɛ b'i ta fɔ la bɛɛ b'i ka baara sini ɲɛsigi ko fɔ la mun tɛmɛna mun kɛra mun ma se ka kɛ a kɛlen bɛ sababu ye bi maliyɛn bɛɛ b'i ka ta kɔnɔna na parce que n'an ko an bɛna kuma baara kelen-kelenna bɛɛ kan département bɛɛ kɔnɔna na o ye heure caman an bɛ se ka min fɔ ne yɛrɛ bolo n'o o ye wulibali ye parce que rectification bɛ kɛ waati min na anw de ko tɔmin tan bɛ yen ani bolomada 17 n'o kun ye M5 hakilinata ye ko baara ka kɛ n'o ye. Donc gouvernement ni président de la transition premier ministre ni u bɛnn'o na o de bɛ waleya la sisan baara ninnu kɛcogo la. Donc anw wasalen bɛ a kɔnɔna na parce que baara bɛ kɛla kɛcogo min na o bɛ anw wasa ka sababuya kɛ an ka laɲiniw kun ye min ye o nana sigi jɔsen 4 kan. A jɔsen 4 a fɔlɔfɔlɔ o kun ye lakana ye ani an ka jamana bɛ se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta cogo min na ani an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ u bɛ se ka don kɛlɛ kɔnɔ ka faso ka kuma bɔ. Donc bi o résultat o ye ɲɛdimi fura ye kɔnɔdimi fura tɛ ka sababuya kɛ bɛɛ lajɛlen da bɛnna ma k'a fɔ o kɛra o kɛcogo la. An ka yɛrɛma hɔrɔnya Faransi gɛnni ka bɔ an fɛ yan an yɛrɛ ka sɔrɔdasiw kɛlen ka kow ta en main an b'a faamuya k'a fɔ bi Mali lakana contrairement mɔgɔw b'a fɔla cogo min na maliyɛnw yɛrɛ de bɛ nin baara in na jamana wɛrɛ t'a baara la dɛ an dɛmɛbaaw bɛ yen o ye tiɲɛ mais hali nafolo min n'a kun bɛ don maramafɛn na ni maramafɛn ninnu kun tɛ na a kɛra sababu ye bi an bɛ maramafɛnw sɔrɔla mais an ka finitigiw olu yɛrɛ wulilen bɛ k'u jɔ cogo min na sababu an bɛ se k'a fɔ o kɛra sababu ye bi maliyɛn caman kun ye réfugié ye an ka yɔrɔ caman tun bɛ yen mɔgɔw bɛ seginna ka na u sigi u ka sigidaw la baaraw bɛ taa la dɔɔni baaraw bɛ taa la dɔɔni. Maintenant min ye yuruguyurugu kɛlɛli ye o kɛlɛ ministre ye caman fɔ a la mais ne bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna souvent an presselen don e bɛ se ka mɔgɔ bisigi mais
tribunal man ka mɔgɔ bisigi ka se o niveau ma donc dossier ninnu u bɛ baara la baara bɛ kɛ la ni min ta jɔrɔ o la waati min na donc o ni min ka kan o bɛ taa o tacogo la donc o fana o baaraw an bɛ se k'a fɔ ko baara ninnu bɛ sen na maintenant an ko ko refondation c'est-à-dire que réforme politique ni politique sira ani jamana yɛrɛ mara sira kan i y'a faamuya donc an y'o kumaw min fɔ o fana bɛ waleya parce que assise nationale de la refondation o kɛra a y'a hakilinaw min bɔra o kɔnɔ o hakilinaw bɛ waleya la maintenant question yɛrɛ min bɛ yen n'o b'an hakiliw keleku n'o bɛ mɔgɔw fara farala ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔw k'u hakilina se élection bɛ kɛ koyi mɔgɔ si m'a fɔ élection tɛ kɛ gouvernement m'a fɔ a tɛ kɛ M5 m'a fɔ a tɛ kɛ mɔgɔ si m'a fɔ ko élection tɛ kɛ élection in kɛli diyagosa de don k'a sababuya kɛ an bɛɛ hakilinata ye o ye an bɛɛ miirinata ye mais hakilijiginw de don élection kolon kɛli o bɛna ni problème min ye jamana kɔnɔ o ka bon ka tɛmɛ an bɛ min yɛrɛ tan génocide kɛra jamanaw la an y'a ye k'a sababuya kɛ kalata ye bon fɛn bɛ fɛn na an t'o souhaité tuguni an ko de ni élection bɛ kɛ a ka kɛ élection ye élection min bɛ kɛ jɛlenya kɛ a bɛ kɛ basigi kɔnɔna na a bɛ kɛ élection ye élection min hali ni contestation yera la a kana kɛ élection ye élection min contestation bɛ tɛmɛ donc gouvernement bɛ baara la k'a sababuya kɛ n bɛ se k'a fɔ organe unique de gestion des élections o min kuma fɔra depuis fanga kɔrɔ ninnu na ni classe politique bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun sɔnna ma k'o bɛ waleya sisan dɔw ko k'olu tɛ jɛ n'o ye parce que a t'olu bolo k'a baara kɛ o ye fɔlɔ ye loi électorale b'o cogo la mais ne bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna kunun tɛmɛna yanni bi ka se dɛ donc mɔgɔw k'aw faamuya donc o tɛmɛlen kɔfɛ ne bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna Mali bi condition situation min kɔnɔna na a dabɔra a kama n bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo u ka fasoden ɲumanya la parce que maliyɛnw y'a jira diɲɛ na k'a fɔ ko anw ye danbe jamana ye ko sɛgɛn o ko tɛ an b'a dɔn sɛgɛn in kɔ ye hɛrɛ ye ko mais ko an b'an yɛrɛ ka dignité an ka yɛrɛma hɔrɔnya an b'o fɛ ka tɛmɛ fɛn dɔ kan an b'a to kɔngɔ banna k'a fɔ an fara donc bi maliyɛnw y'o o jira diɲɛ na ni tradition ye ni a résultat aussi c'est positif ou négatif u yɛrɛ ka sondage caman y'a jira k'a fɔ ko maliyɛn fanba i ma faamuya olu hakilina ye transition in ka baara kɛ donc o t'anw ka kuma ye dɛ o ye kɔmɔgɔw ka jateminɛ ye alimanw ni sondage américainw ni fɛnw o bɛɛ b'o jira mais bon o bɛ mun jira n'i tɛ sira ɲuman kan mɔgɔw tɛna tugu i nɔfɛ surtout ni min wulila gɛlɛya bɛ o ye tiɲɛ gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ bi mais anw ta kɛrɛnkɛrɛnya la u ye degun min ta k'a ɲɛsin anw ma ni an yɛrɛ ka cɛsiriw tɛ bon peut-être bi an bɛ kuma min na an tɛ sɔrɔ o la mais ne bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna foyi tɛ sugu la ko mankelen don foyi dɔ bɛ se k'a fɔ ko gasoil mankelen don diɲɛ fan bɛɛ k'a sababuya kɛ réseau ka kɛlɛ ye n'o tɛ gasoil problème tɛ yen embargo tɛ gasoil ko la o tajiw t'a la o mais mɔgɔw b'o kumaw min fɔ mun de mankelen don bi wari in bɛ bɔ min parce que mɔgɔw ka pouvoir d'achat n'o tɛ mɔgɔw bɛ fɛn o fɛn fɔ la bɛɛ a 90% o ye jugu kuma ye ni min wulila minɛnw bloquelen bɛ yan fɛ minɛnw bloqué c'est vrai minɛn dɔw bloquelen bɛ sɔrɔ mais minɛnw bɛ nalen o hali n'a condition ka gɛlɛn minɛnw bɛ nalen donc moi je pense que et puis o pression min bɛ an kan nin a dabɔra a kama de pour que Mali kana ye lafiya pewu an ka to jɔnya juru in kɔnɔna na anw ko de mɔgɔw ka sɔn o waati gɛlɛya ma n'an bɔra a kɔnɔna na taalen ɲɛfɛ a bɛ se ka nɔgɔya mais ne bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna que nin situation in mɔgɔ si ka laɲini tɛ hali taji ko kuma min bɛ fɔ nin ye n'o ye pétrole ni essence ni fɛnw ye mais depuis anw ma banque a bɛ fɔ ko pétrole bɛ Mali la gouvernement joli tɛmɛna président joli tɛmɛna
pouvoir joli tɛmɛna mais pourquoi ni Mali kun ka carburant bɛ bɔ bi an yɛrɛ ka dugumakolo jukɔrɔ est-ce que o kuma yɛrɛ bɛ fɔ mais yani an k'a fɔ an bɛ baga mɔgɔ wɛrɛw ma c'est que an tora gestion dɔ de kɔnɔna na mun b'an bali ka o fɛnw waleya ni taji kun bɛ bɔ Mali la bi taji ko kuma bɛ fɔ mais malheureusement qui a empêché ça aux occidentaux u y'an bali cogo di bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali sɔrɔ a la parce que an ka politique de développement olu bɛ fɛ an ka to nin situation kɔnɔna na u bɛ juruw don an na hali don min na n'a fɔra ka a pétrole jɛnw ni fɛnw bɛna utiliser juru min b'an na o sarali n'o fɛngɛw a bɛna kɛ condition min ka gɛlɛn an ma mais ni c'est très facile ka mɔgɔw hakilina yɛlɛma ka bɔ carré kɔnɔ k'a fɔ a bɛ tan mais est-ce que ni mɔgɔw ye jateminɛ kɛ hali accord monétaire min bɛ anw ni France ni ɲɔgɔn cɛ k'a jateminɛ k'a fɔ accord monétaire ni depuis De Gaulle ka waati la 100% an ka exportation min tun bɛ kɛ o de bɛ kɛ k'an ka monnaie stabiliser o wari de bɛ taa France fɛ kana an bɛ date min na bi n'o ye an bɛ san min kɔnɔ bi k'a daminɛ 2005 la ka na sisan 50%. Mais au 50%, n ko sanni bɛ kɛ ni devise de ye an bɛ devise min sɔrɔ an ka kɔkan baara la n'a fɔra ko ka taa ninnu ka jigiɲɛ kɔnɔna na e bɛ se ka mun san n'o ye hali marabafɛn n'i ka kan k'a san n k'a bɛ san ni devise de ye hali développement ka usines ni fɛnw san etc. mais et puis u na k'a fɔ ko ka fɛn bɛɛ privatiser n'u ko min ka ɲi don min na an bɛ jakusaya ka don o da fɛ a bɛ na ni situation wɛrɛw ye a bɛ privatiser jɔnni ka cadre kɔnɔna na olu yɛrɛ de bɛ tila k'a kow bɛɛ ta en main. Bon, moi je pense que vraiment il est grand temps maintenant que an ka ɲɔgɔn lagosiliw dabila an ka ɲɔgɔn lakariliw dabila que classe politique an ka proposition kɛ ni fɛn dɔ kɛra yɔrɔ dɔ la n'a ma ɲɛ i ka bɔ i bɛ se k'i ka critique kɛ mais fais une proposition k'a fɔ a kan ka kɛ nin cogo de la mais n'a ma kɛ nin cogo la i kan ka min kɛ o kɔfɛ i b'o kɛ mais tu peux pas rentrer dans un conflit éternel i tɛ se ka don o kɔnɔna na donc vraiment moi je pense que transition bɛ baara min na hali ni dɔw ko 30% de sera ka réaliser ne ko o ka ɲi kɛ n'o y'olu yɛrɛ ka estimation ye transition ko ka 2 ans di ni san o san n'i bɛ 30% kɛ ni 30% kɛra ka ban n'i ye 30% fila fara o kan o tɛ taa 90% la ni i bɛ 100% nɔfɛ n'i ye 90% kɔni kɛ o ye tare i tɛgɛrɛ ka kan ka f'i kunna dɛ. Moi c'est pourquoi je dis que les 2 ans là c'est raisonnable et ça va nous permettre peut-être d'atteindre le point de non-retour, c'est-à-dire qu'an bɛ se yɔrɔ la ko hali ni autorité wɛrɛ nana i tɛ se ka segin kɔ tuguni fo an ka taa ɲɛ ma donc vraiment maliyɛnw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala yɛrɛ ko ten ni yafa ni bɛn ni kelenya tɛ kɛnɛ fɛn o fɛn ka hɛrɛ sigili ka gɛlɛn dɛ donc vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ transition dirigeants ɲɛna u ka dɔ fara cɛsiri kan ka dɔ fɔ Asimi yɛrɛ ɲɛna Asimi yɛrɛ i cɛsirilen bɛ min na i ka dɔ fara o kan i ka n'i kɔfilɛ de toute façon n'i ko i bɛ ko dilan bɛɛ ma kɛ ala fɛ bɛɛ ma kɛ ala kira fɛ bɛɛ tɛna k'e fɛ dɛ e ye jɔnni de ye donc k'a kɛ o cogo la an k'a kɛ fasoko ye an k'a bɔ mɔgɔ ko la hakɛto bɛ kuma na wassalam. An lamɛnbaaw an ka minisiri min ka baara bɛɛlen don kalanko kɔɲɔ ɲɛnɛboli ma n'o ye madame Sidibe Dedewu Usumani ka sanga ni camancɛ fanga tacogoya ye ale ni an bɛ don min na i n'a fɔ bi minisiriya jɔyɔrɔ min dira ale ma o waleyaw o bɛ cogoya minnu na a ye walawalali kɛ ka sanga ni malikura taasira kɔɲɔw ye minisiri ye min fɔ mali kalanko kɔɲɔw la an ka jɛn ka o seerew fana lamɛn a da. Madame le ministre, ɲininkali fɔlɔ min ni anw b'o tengu ministriw la nin kɛnɛ in kɔnɔ o de ye baara jumɛnw ni olu kalifalen b'i la camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la i ka ministriso kɔnɔ. Ne n ka don kuma kɔnɔ n bɛ taasi bila kɛ fɔlɔ ka taa jamanadenw minnu bɛ ka sa n'u nin bɛ to jamana lakanani na kɛrɛnkɛrɛnnenya la taasi bila kɛ ka taa ne ka école karamɔgɔ an ka directrice
muso kunda min u taara sɔrɔ f'a ka baarakɛyɔrɔ kɛnɛ kan f'a ka biro kɔnɔ k'a bɔ naani na donc ala ka yafa ma ala ka hinɛ la donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ barika da ɲɛmɔgɔw ye président de la transition ani premier ministre minnu y'u ka danaya da ne kan nin waati nin kɔnɔ ka baara don bolo baara min a jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana taaɲɛ sur a plan bɛɛ la a ka bon a la kosɛbɛ parce que kalanko bɛ jɔn kun kan a bɛ denw de kun kan ni denw ma kalan ni denw ma lamara parce que u bɛɛ de bɛ kalanko kɔnɔ kalanko tɛ dɔrɔn ni mɔgɔw y'a mɛn ko kalan école ka t'i sigi kilasi kɔnɔ o dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ den bɛ mara de den bɛ bilasira ɲuman kan o bɛɛ de bɛ kɛ école kɔnɔ parce que baara fɔlɔfɔlɔ min kalifalen don anw na o ye k'a ta ka denmisɛnnin ta kabira san 3 n'a bɛ don an b'a fɔ minnu ma école maternelle fo ka taa se bac ma den kalifalen don anw na parce que a bɛ waati min kɛ école la yɛrɛ a t'o kɛ fa ni ba nɔfɛ donc o baara hukumu kɔnɔna na an département de l'éducation nationale a ka baara mission a kolomayɔrɔ o ye d'abord denmisɛnnin minnu bɛna c'est-à-dire an b'o fɔ tubabukan na ko déterminer la politique de l'éducation denmisɛnnin ninnu u kan ka kalan cogo di mun de bɛ kalan in kɔnɔ u kan ka mun de dɔn u kan ka mun de faamuya ka taa u denmisɛnnin kɛnɛ fo ka taa se n'u bɛna daminɛ ka baluguya parce que n'u bɛna se bac ma tuma min na o b'a sɔrɔ u tilala secondaire la u bɛ san 16 san 15 san 17 ka taa ɲɛfɛla la mission gɛlɛman wɛrɛ bɛ yen nɔ n'a fɔra k'i ka denmisɛnninw kalan bi bi in na an ɲɛ bɛ mun na denmisɛnnin caman de bɛ yen minnu tɛ école kɔnɔ olu bɛ sirabadaw la a balugumɔgɔw yɛrɛ bɛ yen donc an b'a fɔ min ma alphabétisation n'o ye kalan ye anw yɛrɛ ka kanw na o fana o kalifalen don anw na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi école médersaw a ka ca 1000 ni kɔ ye o médersadenw n'a fɔra ko u bɛ kalan kɛ u tɛ kalan kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko kuranɛ kalan dɔrɔn o tɛ dɛ caman b'a fɔ école coranique mais en réalité n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ kalan kɛ i n'a fɔ minnu bɛ kalan kɛ tubabukan na u b'a kɛ cogo min na donc an ka mission fana a kolomayɔrɔ dɔ bɛ yen min baselen don minnu bɛ ka kalan kɛ o école ninnu na an bɛ se ka programme kɛ cogo min na pour que olu ka se k'a kɛ arabukan na pour que olu ka se ka kalan a cɛ fara a muso kan. Madame le ministre, bamananw ko san bɛ tigɛ k'a tɔ to nkomi ye mandidenw kunna fanba ye u ka kalanko ye bi bi in na kɛrɛnkɛrɛnya la i kelen kɔfɛ k'a fɔ an ɲɛna baara minnu kalifalen i la aw sera ka baara jumɛnw la sabati fo ka taa se nin yɔrɔ ma. n bɛ se ka jaabi min d'aw ma o hukumu kɔnɔna na an ye baara daminɛ le 11 juin salon 2021 a juin kalo tile 11 n'a fɔra ko juin école ko hukumu kɔnɔna na dɔrɔn bɛɛ hakili bɛ taa mun fɔlɔ la examen donc pratiquement examen a calendrier a fɛnw olu bɛɛ tun kɛra ka ban mais gɛlɛya tun bɛ yen gɛlɛyaba min tun bɛ yen o tun ye école karamɔgɔw olu ye baara bila an y'an cɛsiri an y'an jija n tɛna don détails bɛɛ la mais ala barika la an sera k'a contourner ka mɔgɔw ɲini école karamɔgɔw fana kula na an sera o gɛlɛya ninnu kɔnɔ ka examen ninnu k'a kɛ wa k'a kɛ kɛko ɲuman fana na an ye CAP kɛ ka BT kɛ ka santew kɛ ka DEF kɛ ka baccalauréat kɛ fo ka taa a résultat bɔ o ye baaraba fɔlɔ min an sera ka ɲɛsin o ma sisan an sigilen don école bɛ nata école sisan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka déborder kalanyɔrɔ tɛ yen président y'i to Kuluba le président de la transition k'a ye u y'a bila réseaux sociaux kan école so dɔw kɔnɔ denmisɛnninw sigilen bɛ ji de kɔnɔ parce que ni san bɛ na ji bɛ don kilasiw kɔnɔ donc o y'a sɔrɔ an fana y'o ye an ye équipe wuli a y'an wele o tuma k'a fɔ an ye ko a problème bɛ résolu cogo di donc département wulila k'a jɔ
an taara yɔrɔw la an y'u ye an ye o baaraw fana bi bi na an tun ye programme min kɛ k'an bɛ kilasi 2000 jamana bɛɛ kɔnɔ parce que jamana bɛɛ de tun concernelen don kilasi tɛ yen i tɛ se ka kilasi ninnu ye k'a fɔ ko i bɛ denmisɛnnin bila a kɔnɔ an ka kalan kɛ a tɛ se fenêtre tɛ dɔw la porte tɛ dɔw la tɔli wo b'a fan bɛɛ tile bɛ don u kan ni san nana a bɛ don u kan dugumala o fana pɛrɛn-pɛrɛnnen don kogo pɛrɛn-pɛrɛnnen don hali u bɛ sɛbɛnni kɛ tableau min kan yɛrɛ tableau yɛrɛ tɛ kilasi dɔw kɔnɔ parce que i tɛ différence kɛ kogo yɛrɛ ni tableau cɛ tableau ye finman ye mais i tɛ se ka kogo yɛrɛ ani tableau i tɛ se k'a don ka bɔ ɲɔgɔn na école karamɔgɔ bɛ sigi bureau min kan o karilen don o jɛngɛnen don chaise yɛrɛ tɛ yen donc o ko o fana o baaraw o kɛra o fana ye chantier belebeleba dɔ ye an y'a attaqué min na alhamdulillah bi bi na a bɛɛ ma se ka kɛ mais an sera ka dɔ k'a la n'o bɔra yen n ye alphabétisation min fɔ aw ye sisan an y'a attaqué o la direction belebeleba 3 min bɛ yen olu yɛrɛ bɛɛ tun dinnen don kɛrɛfɛ u tɛ se k'u ka baara kɛ aw b'a dɔn k'a fɔ ko anw ka todunkanw o ye 13 de ye Mali kɔnɔ yan a 12 o bɛɛ sɛbɛnnen don pour jamana si tɛ développer ni i tɛ kalan i yɛrɛ ka todunkan na an b'a fɔ o de ma ko curricula o expérimentation bɛ sen na a bɛ ka taa ɲɛ parce que an ye évaluation kɛ mais halisa an y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n y'a communication kɛ conseil des ministres la u k'a lajɛ u k'anw dɛmɛ an ka todunkanw a ka don an ka projet bɛɛ la a ka sinsin o de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la o de bɛ jamana développer musow ta fan fɛ an bɛ ka o fana an y'o ta n'i y'a lajɛ Bamakɔ ni région kɔnɔ structure dɔw b'an bolo kalanso n'a bɛ f'u ma ko CAFE centre d'apprentissage féminin musomaninw minnu ma chance sɔrɔ ka taa école la an b'u dege formation professionnelle bɛ k'olu kun an b'u dege o la u bɛ kalan kɛ u bɛ galadon kundilan ka an ka denrée ninnu transformer n'a fɔ sisan n'u ye fɔyɔ ninnu u b'u dilan k'o tobi k'o kɛ sachetw kɔnɔ o bɛ baara nɔgɔya gadon musow bolo kosɛbɛ u b'u dege fɛn caman na min b'a to u ka diɲɛlatigɛ bɛ se ka nɔgɔya donc o fana bɛɛ bɛ kɛ balugu kalan de la Bamakɔ Nara olu bɛ kɛ bamanankan na Burem ani yɔrɔ tɔw olu bɛ kɛ kɔrɔbɔrɔkan na donc an bɛ kɔ o fana o expérimenter il faut que an ka alphabétisation n'o ye an ka todunkan ye f'a ka sinsin o dun bɛɛ bɛ kalanko sira de fɛ an ye faamuyali sɔrɔ o la jamana musakako n'a nafoloko ministre ale kɛra ministre fɔlɔ ye min sigira i sigiyɔrɔ in na yan nɔ a y'a jira k'a fɔ ko miliyari caman de sɔrɔla a ko kelen ka fɛn dɔ bɔ État yɛrɛ ka terrain de vie la miliyari caman sɔrɔla a baara dɔw taara lakana sira fɛ dɔw taara kalanko sira fɛ dɔw yɛrɛ taara fɛn ministère wɛrɛw la wari hakɛ min dira aw ma aw taw taara kalansow dilanni dɔrɔn de la walima aw ye baara wɛrɛw kɛ n'a ye i ni ce o ɲininkali la wari min dira anw ma o ye 5 miliyari tuma min na an ye 5 miliyari nin sɔrɔ anw yɛrɛ hakili la ko o ka ca kosɛbɛ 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 d'ailleurs n bɛ foli bila ka taa président de la transition ma parce que n y'a fɔ aw ye sisan cogo min na a kɛlen k'a mɛn ko k'a ye image ye immédiatement a y'anw bɛɛ wele ka na a ye ministre des finances wele ka na ko bon i bɛ ministère de l'éducation i b'u dɛmɛ u bɛ se ka nin baara ninnu kɛ cogo min na donc o miliyari 5 nin o tun bɛ ka taa kilasi ninnu dilanni de kun mais anw ye an ka service technique an'an ye expert minnu ta n'a bɛ f'o ma ko cabinet d'expertise architecture ni fɛn ninnu olu y'a jira k'a fɔ ko 5 miliyari nin an bɛ se ka kilasi 2000 de dilan n'o ye donc jamana bɛɛ kɔnɔ académie 20 de b'an bolo a académie bɛɛ an y'a ɲini u fɛ u ka a lajɛ u k'a f'an ye yɔrɔ minnu na ni kilasiw kalan tɛ se ka k'u kɔnɔ u k'o f'an ɲɛna donc pour le moment a ka ca n'o ye mais an ye kilasi 2000 an y'o de ta mais kilasi 2000 in olu taalen programme kɔnɔ baaraw daminɛna a daminɛ ni fanga ye président de la transition yɛrɛ y'i déplacé en personne ka na commune 2 école Inamasa
a ye baara ninnu lancement daminɛ yen nɔ an b'a fo o fana na mais baaraw daminɛnen chantier kan ne yɛrɛ tun bɛ chantier kan chaque semaine ne bɛ bɔ n bɛ groupe scolaire 1 ou bien 2 n b'o kɛ ka taa Bamako fo région kɔnɔna na an sera ka min kɛ ni 5 milliards ni o ye classe 1000 ani 300 ani kɔ pratiquement an ye minnu réceptionné bi classe 1000 ani 100 ani kɔ minnu baaraw banna pewu tɔ ninnu a baaraw sumayara dɔɔni parce que aw b'a dɔn k'a fɔ ko ni baara dira faso nafolo de don fo hakilisigi ka a ka kɛ ni hakilisigi ye procédure bɛ yen anw kelen tɛ en plus partenaires b'an bolo an ye minnu fana an y'u wele ka na an y'an sigi wari dɔw b'u bolo minnu dira an ma pour que a ka taa fan wɛrɛ fɛ an y'a négocier u fɛ u k'o bila an ka disposition na pour que o ka taa classe dilan nin kɔnɔ donc an ye miliyari 2 ni dɔɔni sɔrɔ o la minnu kan ka fara o kan pour que yɔrɔ tɔw fɛnɛ na région kɔnɔnaw na an ka se ka o baaraw fana kɛ mais halisa académie 6 tora yen nɔ région 6 tora yen nɔ minnu pour le moment an bɛ kan ka o financement ɲini an bɛ kan ka fɛɛrɛw latigɛ pour que gouvernement ka an dɛmɛ an ka se ka a kɛ réalité yani école ta wɛrɛ cɛ. Madame le ministre, a fɔra ko sɛmɛyɔrɔ ɲuman ko bɛ sanfɛ jiri tigɛ ja i bɔra k'a fɔ sisan nɔ an n'aw partenaires ni wagati in na kɛrɛnkɛrɛnya la ministère de l'éducation ni a dɛmɛbaga jɛkulu n'a b'a fɔ ma ko partenaires olu cɛ bɛ cogo di. An ni partenaire dɔw y'u fori ka bɔ an kɔrɔ an yɛrɛ bɛ a ɲinina an bɛ k'an hakili jagabɔ ka fɛɛrɛw latigɛ an bɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ cogo min na i n'a fɔ yani i bɛ hakili latigɛlen don ko mɔgɔ wɛrɛ de bɛ k'i dɛmɛ i yɛrɛ ka fɛɛrɛw latigɛ i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ cogo min na donc an bɛ o fɛn ninnu kɔnɔ an b'o réflexion ninnu kɔnɔ partenaire bɛɛ m'an bila partenaire dɔw bɛ yen halisa an bɛ se ka compter minnu kan ni minnu bɛ ka continuer ka baara kɛ éducation niveau la mais éducation yɛrɛ a sinsin bɛrɛ a force yɛrɛ o bɛ budget national de kan. Madame le ministre an bɛ ɲininkaliw bila dabolo wɛrɛ kan gɛlɛyaba bɛ dugubakɔnɔmɔgɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa an y'a ye halisa a bɛ ka kɛ marabolow yɛrɛ kɔnɔ o ye école privée ko ye école privée dɔw bɛ méthode Bosser kɛ dɔw bɛ kalan wɛrɛ kɛ dɔw bɛ halisa Mamadu ye Bineta kalan kelen école privée dɔw ka école bɛ taa tɔw ta ɲɛ a bɛ bila ɲɛ u ni jamana ka kalanso écoledenw tɛ taa waati kelen u tɛ bila waati kelen kalanw yɛrɛ cogo tɛ kelen ye yala fɛɛrɛ jumɛnw sɔrɔlen b'o la aw ka ministériso kɔnɔ. ɲinan école bɛna taa tuma min na tuma caman an ye communiqué fɔlɔ kɛ k'a fɔ ko école bɛ taa nin date la an nana lajɛ terrain kan école caman dayɛlɛla depuis septembre alors que an y'a fɔ ko novembre kalo tile fɔlɔ o de ye école ta dun yɛrɛ bɛɛ privé ou public ou ministère de l'éducation de bɛ école bɛ taa don min na o prérogative bɛ gouvernement de bolo k'a fɔ école bɛ taa nin dun mɔgɔ mɔgɔ n'i ye école ye i kɛra privé ou i kɛra public ye diyagoya k'i se bilen i b'o respecter effectivement an y'a ye k'a fɔ ko ni min ka di min ye o b'o kɛ dɔw taara septembre la dɔw ko k'u tɛ novembre kɔnɔ k'a sɔrɔ a bɔra yanni u ka taa han a bɔra yanni u ka école dayɛlɛ septembre la an ye depuis examen banna an ye programme kɛ k'a f'u ye école bɛ taa nin date de la c'est vrai an ye date fɔlɔ fɔ octobre an tilala k'o rectifier en novembre o ye pour que ka vraiment an kun bɛ ka baara minnu kɛ classiw kɔnɔ an ka se ka caman kɛ olu la parce que san kun bɛ na c'était pas évident donc dɔw m'a respecté u y'a kɛ mais an y'a bɛɛ datugu fɛn o fɛn y'a kɛ an y'a bɛɛ datugu an ye communiquéw kɛ aw yɛrɛ y'an dɛmɛ ka communiquéw passer mais minnu m'a mɛn an ye conseiller pédagogique parce que a bɛɛ rattachelen don académie dɔ de la n'i y'a ta Bamakɔ yan rive gauche académie bɛ yen olu de bɛ école so bɛɛ gérer olu fɛnɛ u ka fanga bɛ
sinsin capu directeur de capu bi donc o y'a di ɲɔgɔn ma an taara sur le terrain mɔgɔ mɔgɔ tun dayɛlɛlen don avertissement dir'i ma n'i m'a datugu fanga bɛ boli kan donc ce qui fait que hali n'u b'a kɛ peut-être u y'a kɛ dugu la ou bien fɛn dɔw bɛ a échapper na mais quand même a fanba kɔni u bɛ obligera k'a datugu ka 1er novembre kɔnɔ o ye kelen ye o ye date ninnu ye fɛn min ye programme ye normalement programme bɛɛ de ye kelen ye mais c'est vrai que an ye jateminɛw kɛ k'a lajɛ dɔw bɛ ka a essayer ka taa u yɛrɛ ka taabolo fɛ non ou bien i ye école Mali école ye ou bien i tɛ Mali école ye école bɛ yan nɔ minnu tɛ Mali enseignement kɛ olu donnen don olu t'anw ka école ye mais fɛn o fɛn kɔni y'anw ka o dun o man ca ye mais fɛn o fɛn ye anw ka école ye an ka programme ye min ye o de bɛ kɛ an kɛlen bɛ ka fɛn dɔ tolérer par exemple langues la an y'a remarqué école privée dɔw la u bɛ anglais kɛ denmisɛnninw kunna sisan anw yɛrɛ bɛ ka a étudier anw yɛrɛ fana bɛ se ka anglais instituer cogo min na an ka école la parce que o nafa bɛ denmisɛnninw kan a bɛ écoledenw kan an y'a ye k'a fɔ k'o ka ɲi mais n'a bɔr'o la k'a fɔ k'aw bɛ programme wɛrɛ de kɛ min tɛ gouvernement ka programme ye min tɛ ministère de l'éducation ka programme ye parce que n y'a fɔ an ka mission na fɛn o fɛn ye politique de l'éducation ye programme b'o la anw de b'o kɛ a kɛra fondamental ye a kɛra école normale ye a kɛra école secondaire générale ye a kɛra école technique et professionnelle ye a bɛɛ politique a bɛɛ baara o y'anw ka mission girimanba dɔ ye donc mɔgɔ tɛ se k'a fɔ jamana kelen kɔnɔ nin bɛ nin kalan nin bɛ nin kalan non n'i b'o kalan i bɛ taa minnu ka tɛ Mali hukumu kɔnɔ i bɛ taa yen de. Madame le ministre, école taara a bila la o y'a ye école yɛrɛ bɛ écoledenw bɛ yen an y'a ye k'a fɔ depuis gɛlɛya binna an ka jamana kan Mali lakɔliso caman bɛ yen nɔ minnu datugura yeli olu ka kibaruya bɛ cogo di nin waati in na. école caman datugura surtout anw ka jamana cɛmancɛ ani nord la insécurité bɛ yen ni lakana tɛ yɔrɔ yɔrɔ kɔni foyi yɛrɛ tɛ se ka kɛ école dɔrɔn tɛ an b'a fɔ min ma an ka services sociaux de base a si tɛ yen mais n bɛ profiter nin question in na k'an ka finitigiw force de défense et de sécurité k'u fo kosɛbɛ parce que bi bi in na alhamdulillah an ɲɛ b'a la k'o bɛ ka taabolo min fɛ a ye espoir caman don an na sécurité bɛ ka na dɔɔni dɔɔni bi bi in na an ka école caman datugura mais caman bɛ ka dayɛlɛ dɔɔni dɔɔni mais minnu ma dayɛlɛ k'a fɔ ko école tɛ o yɔrɔnin na effort baw de kɛra département fɛ min bɛ taa taabolo fo 8 kan min bɛ se k'a to minnu dennenw de kɛrɛfɛ ni lakana y'u bali ka kalan kɛ ou bien n'u bɔra école de la ani baliku olu bɛ se ka kalan cogo min na u bɛɛ taalen don o kɔnɔ wa o bɛɛ fana o b'anw ka programme ba dɔ kɔnɔ an b'a fɔ min ma ko PRODEC 2 o y'an ka gafe ba de don Mali gouvernement yɛrɛ de b'a financer partenaires b'a la mais a man ca an y'a ye ko école karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu olu y'u ka hakɛw lafasa ni ɲɔngiri ko jamana bɛ wagati min na k'o kun t'a ye o kɛwale in diyara maliden bɛɛ lajɛlen ye nka halisa u tun bɛ kɛlɛ la hakɛ minnu nɔfɛ an hakili la article 39 ko bɛ o la yala o lawaleyali bɛ hakɛ jumɛn na an bɛ don min na komi bi n b'a daminɛ k'u fo fɔlɔ parce que o y'o kɛ i y'a fɔ cogo min na a diyara maliden bɛɛ ye parce que fasoden ɲuman y'a sira o y'o de jira anw na n'i y'a ye kalan yɛrɛ sera ka kɛ fo sisan o hakilina de y'a to kalan in bɛ ka kɛ u ye baarabila min tun kɔnda depuis que gɛlɛya binna an ka jamana kan binkani kɛra anw kan u ko ko u ka
u ka fɛn o fɛn u b'a ɲini u k'a bɛɛ to yen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana dɛmɛ fɔlɔ pour que an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ n b'u fo hakili ɲumanya la mais n bɛ fɛn kelen de fana fɔ yan ka taa président na ka na premier ministre la ka na gouvernement na bɛɛ haminako de ye école ko in ye école dun fɛnɛ tɛ se ka kɛ cogoya si la ni école karamɔgɔ tɛ tiɲɛ don école karamɔgɔw b'u ka hakɛ ɲini u bɛ continuer k'a ɲini olu kelen tɛ u baarakɛla bɛɛ de don mais k'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ u ye baarabila min kɛ o kɔrɔ tɛ ko gouvernement fana b'u ka ko bila kɔfɛ ou bien k'u ka hakɛ ɲini hakili ka bɔ olu ko o tɛ kabiri transition daminɛna transition ka taa depuis CNSP fo ka n'a bila bi la école karamɔgɔw ka problème a taalen don a ma kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye don kelen CNSP nalen de sigi ka kuma kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na o y'a appliqué o ye min di école karamɔgɔw ma o bɛ ka taa fo à peu près miliyari 59 na miliyari 59 o kɔfɛ gouvernement ye décision ta o fana ye baarakɛlaw ka laɲini de ye ko ka grille harmoniser ka grille ni harmoniser bɛɛ de b'a la Mali baarakɛla bɛɛ école karamɔgɔw o aw b'a la ne b'a la pour que tɔw fɛnɛ parce que o laɲininiw fana tun bɛ sen na tɔw fana u ka se ka dɔɔnin sɔrɔ jamana kelen kɔnɔ n'a fɔra ko c'est vrai bɛɛ ka baara tɛ kelen ye mais au moins baarakɛla bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ ka baara min kɛ min ye ne hakɛ ye a ka di ne ma ni fɛn wɛrɛw sɔrɔla o kɔfɛ o ye fɛn wɛrɛ ye donc grille harmonisera harmonisation in kɔnɔna na école karamɔgɔw fan fɛ a donna k'a fɔ ko bien que article 39 ni appliquera 59 milliards ni débloquera halisa dɔw bɛ yen école karamɔgɔw yɛrɛ cɛ la minnu ka sɔrɔ a bɛ tɔw ta kɔfɛ dɔɔnin donc transposition kelen école karamɔgɔw ka grille ani grille harmonisée kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko min kan ka fara école karamɔgɔw fana ka grille kan pour que bɛɛ ka hakɛ ka se ka au moins ka équilibrer o taara 12 milliards à peu près 12 milliards 150 millions donc ninnu bɛɛ de ye fɛnw ye k'a yira k'a fɔ effortw kɛra effortw bɛ sen na an ka daw yɛlɛlen don école karamɔgɔw ye wagati kɔni b'a a diyagoya an kan an ka ɲininkali laban dɔ k'i la madame le ministre o ye min ye selenge école b directrice o ka fatuli ye ni wagati in na a kɛlen don ka kɛ dusuma kasiba ye mali école maîtres ma yeli hakilinasigi kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ min ye kiiri kɔni o na kɛ nin ko in na i ni ce i ka o ɲininkali la donc an bɛ ta sibila ka taa jamanaden fɛn o fɛn i kɛra sɔrdasi ye i kɛra civil ye minnu ni tora baara la faso lakanani na école directrice ni selenge mara kɔnɔna na min kɛra n'o ye k'a bonya nin na o ye dusukasi ye jamana ɲɛmɔgɔw département de l'éducation administration scolaire école karamɔgɔw écoleden somɔgɔw écoledenw ni écoleden somɔgɔw parce que an bɛɛ de ye kelen n'a fɔra ko administration lakana écolesow kɔnɔ o bɛ jɔn ka bolo kan o bɛ jamana ɲɛmaaw de ka bolo kan n'a fɔra ko mɔgɔ ka se ka taa don écoleso kɔnɔ ka taa école karamɔgɔ bɔnani na surtout muso je crois que an bɛɛ kunko de don mais ka taa a dun na fo ka n'a bila bi la département de l'éducation gouvernement yɛrɛ mun bɛ bɛn
mais profite o yɔrɔ la ka barika da ministre de la sécurité fana ye ani gouverneur de région ani fɛn o fɛn autorité administrative fɛn o fɛn bɛ a jamana kɔnɔ collectivité bɛɛ de y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ yɔrɔ min na i ko bi en tout cas mɔgɔw minɛnen don mais comme a problème a ka gɛlɛn dɔɔnin an tɛ se ka na fɛn caman fɔ a kan parce que a bɛ justice ka bolo kan ala ka hinɛ madame Togola Ramatala ala ka yafa k'a ye ani mɔgɔ mɔgɔ ni bonnena nin situation in na. ni dakuru ɲɛdama dɔ laban b'i bolo ka fɔ école karamɔgɔw ye ka fɔ écoledenw ye ka fɔ écoleden somɔgɔw ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ k'i lajɛ WRTM kan. min bɛ n fɛ k'a fɔ o ye barikada ye fɔlɔ n bɛ barikada école partenaire bɛɛ ye école karamɔgɔw kelen kelen yana aw filɛ ka minnu fɔ sisan ani minnu y'an dɛmɛ fana ka examenw kɛ tuma min na tɔw bɛ baara bila la n b'u fo nin kɛnɛ kan n bɛ barika d'u ye halisa an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko école ko an bɛɛ kunko de don gɛlɛyaba dɔ bɛ école ko fana kɔnɔ o ye jiko de an y'a lajɛ Bamakɔ dɔrɔn kɔnɔ yan a ka ca écoleso kɛmɛ ji tɛ min na an ye problème ta ka se an ka ɲɛmaaw ma président la transition ye forage 20 d'a ma o ye Bamakɔ dɔrɔn ye a bɛ ka minnu kɛ kɔnɔna na o fana ye fɛn wɛrɛ ye mais Bamakɔ yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔ forage 20 rive gauche 10 rive droite 10 mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu ye partenaires ye minnu fana bɛ kan ka an dɛmɛ parce que écoleso ni ji t'a kɔnɔ ni ɲɛgɛn t'a kɔnɔ hali n'an ye classiw kɛ fɛn o fɛn ye a ma nɔgɔ n'Ala sɔnna a ma an ye examenw dɔgɔda cogo min na an ka ɲini de ye examenw bɛɛ ka kɛ ka ban pewu pour que écoleden minnu bɛ passer bac la u ka se ka kalan daminɛ parce que dɔw bɛ taa jamana wɛrɛw la dɔw b'a daminɛ a y'a fɔ cogo min na université privée bɛ yan nɔ mais an y'a remarqué chaque année ni bac kɛra écoleden minnu bɛ bac sɔrɔ olu tɛ se ka kalan daminɛ o san na de fo ka san wɛrɛ de kɔnɔ parce que o y'a sɔrɔ école taara k'u to donc ɲinan an ye programme min kɛ ni Ala ni kira sɔnna avec ni bɛɛ k'an dɛmɛ examenw ka kɛ ka ɲɛ k'a ban a waati la n'a banna a waati la école bɛ se ka taa san wɛrɛ le 1er octobre an bɛ dugawu de kɛ sawo Mali bɛ situation min na bi an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔ si tɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka an ka laɲiniw sabati Ala ka Mali dɛmɛ Ala k'an bɔ nin dingɛ in kɔnɔ. ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. An lamɛnbaaw an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la hali bi an ka finitigilakaw a yirala k'a fɔ min ye u ka wulikajɔ ni cɛsiriw ye dɔ bɛ ka fara o kan waleya ninnu sɔrɔla min fɛ kunungo juma n'o bɛnna mɛ kalo tile 27 ma san 2022 an ka lakana tigilamaw marabolo min bɛ yen n'a bɛ wele ko Boni ka se Ɲarangu ma ka se Serma ma ni u bɛ an ka jamana yɛrɛ kilebiyanfan fɛ wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra an ka lakana tigilamaw fɛ u sera ka mamurutilenw u ka jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Katiba de Serma u sera ka wulikajɔ kɛ ka maramafɛn caman minɛ mamurutilenw na yen mamurutilen caman fana bɛ yen minnu bɔnɛna u ni na lakana tigilamaw fɛ nin hakilina ninnu bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye Malikura jɔli ye an ka lakana tigilamaw u kɔni ye a yira k'a fɔ olu ka laɲini ye min ye jamana kɔnɔna a fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ lakana ni hakilisigi ka lasabati o tɛ ɲɛ min kɔ o de ye fo dɔ ka fara olu ka wulikajɔ ni cɛsiri kan walasa fana baaraw ka nɔgɔya u bolo u k'u b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ kunnafoniya sanuma a ka di u ma aw mana se ka diɲɛlatigɛ fɛn fɛn la jamana kɔnɔ wulikajɔ ka kɛ joona joona ka jamana ɲɛmaw ani lakana tigilamaw bɔ a kalama o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka baara nɔgɔya u bolo wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ ka kɛ lakana tigilamaw fɛ ana kɛ sababu ye ka se ka Mali kura jɔ. ko n'an mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'an mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka f'aw ka na ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw
faw kana ko kaw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ɲɛna mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana an lamɛnbaaw an ka cɛmancɛ fanga minisiri ɲɛma dɔkitɛri sogɛli kokala mayiga ka sanga ni wulikajɔ ni cɛsiri ye alamisadon n'o bɛnna mɛ kalo tile 26 ma san 2022 minisiri ɲɛma ye faraɲɔgɔnkan kulu n'a bɛ wele ko espoir malikura olu ka jɛkuludenw dɔw bisimila a ɲɛma tun bɛ maa min bolo o de ye mesi abdurahamani duwa sisogo ye ni jɛkulu in a denw kɔni ye wulikajɔ min kɛ ka se marabolo ɲɛma ka cakɛbɔda la ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka jɛkulu ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo n'o ye sɛkumari sisogo ye ka sanga ni ale ka kɔsala in na a bɛ ka kumakan minnu fɔ ani hakilina minnu fɔ faraɲɔgɔnkan kulu in ka laɲiniw na olu nana yira marabolo ɲɛma la k'a fɔ olu ka hakilinan tɛ olu ye wulikajɔ kɛ fana ka se ka u ka faraɲɔgɔnkan kulu k'a ta k'a kɛ u ta ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi mr sisoko ka kɔrɔfɔw la a ko olu ka dɛmɛ an'u ka wulikajɔ ni cɛsiri a bɛ cɛmancɛ fanga tigɛlamaw ye wa a bɛ colonel asimi goyita ye u ka baaraw la ka sanga ni wulikajɔ ni cɛsiri ye ale ni fana an bɛ don min na i n'a fɔ bi bolidi ɲɔgɔnma min bɛ mali ni irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se Chine ale ni Iran ma olu b'a ɲini cɛmancɛ fanga tigɛlamaw fɛ u ka dɔ fara o wulikajɔw kan ka sabu kɛ ko de bɛ kɛ sababu ye hakilisigi ni basigi ani Mali bɛ ka min laɲini o ka se ka bila sen kan. Minisiri ɲɛma dɔkitɛri Sogɛli Kokala Mayiga a ye Espoir Malikura tɔndenw a y'u fo k'u barikada u ka wulikajɔ ni cɛsiri la ka tila k'a yurula k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi cɛmancɛ fanga tigɛlamaw a ɲɛmaw ka laɲini ye min ye o de ye nin ko sugu ninnu ye cɛmancɛ fanga ka kɛ sababu ɲuman ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka dusukun ni ŋaniyaw kɛ kelen walasa jamana ka se ka jɔ u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi cɛmancɛ fanga n'i y'a ta k'a lajɛ a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan jamana ka se ka bɔ bolo la o waleyaw kɛra sababu ye wulikajɔ ni cɛsiriba kɛra cɛmancɛ fanga ɲɛmaw fɛ. Minisiri ɲɛma ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi laɲini min bɛ olu la o de ye yuruguyurugu kɛlɛli ye min ye mara kɛcogo juguya ye o fana ka se ka kɛlɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka se k'a ka tata sɔrɔ min bɛ kɛ hakilisigi ni basigi ye Malikura jɔli baaraw la dɔkitɛri Sogɛli Kokala Mayiga a y'a yira Espoir Malikura denw na k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka an jɔyɔrɔ fin min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka se ka bɔ bolo la. Ko ka faw ka na ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'aw mana ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. An lamɛnbaaw min ye Sikaso marabolo kunnafoniyaw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiri min ka baara bɛɛlen don siraba ko ale ni tanikasegi koɲɛw olu ɲɛnɛbɔli ma arabadon n'o bɛnna mɛ kalo tile 25 ma san 2022 minisiri ye jɛkulu labɛn jɛkulu min taara Sikasokaw fɛ hakililajigila madame Danbele Madina Sisogo n'ale ni minisiri kofɔlen ye jɛkulu min bilala ka taa Sikaso jɛkulu ka taakun tun ye baara minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ Sikaso dugu kɔnɔna dilali baaraw la sirabaw ale ni sira minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka taa ni ka segin nɔgɔya n'o ye sira caman ye an bɛ minnu wele ko échangeurs ani viaducs o caman bɛ yen ni o bɛ ka labɛn Sikaso dugu kɔnɔna la baaraw tacogo ye min ye minisiri ye wulikajɔ kɛ k'a ka jɛkulu labɛn jɛkulu kɔni ci jɛkulu ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ u k'a ɲini k'a dɔn baara in bɛ hakɛ min na baara tɔ tora min ye u ka se ka da jamana ɲɛmaw ni jamanadenw tulo kan baara kunfɔlɔ kɔni bɛnna Sikaso faaba yɛrɛ ma n'o ye kɛnɛdugu ye sɛgɛsɛgɛliw olu kɛra min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la siraba minnu bɛ yen ni tɔgɔ b'u la ni jate b'u la fana a siraba 11 ani 7 olu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na a tun yirala k'a fɔ kilomɛtiri 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko Sikaso kɔnɔna la o sira ninnu olu ka se k'a labɛn baara fɔlɔw kɛra min ye u taara u ɲɛda o yɔrɔ ninnu kan a yirala k'a fɔ o baaraw bɛ ka taa cogoya minnu na n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sara la 85 o kɔni o labɛnna ka ban a yirala k'a fɔ min ye baara ninnu sumaya n'i y'olu ta k'u sɛgɛsɛgɛ o bɛ tali kɛ min na o tɛ dɔwɛrɛ ye sani baaraw ka daminɛ sira minnu tun bɛ yen ni yamaruya tun kan ka di ka maaw wuli ka bɔ yen
ka se ka yamaruya di u ka baaraw kɛ hakilisigi ni basigi la ko o baaraw kɔni lasumaya la ale ni gɛrɛndɛrɛ min binna Mali jamana kan ka bɔ CEDEAO jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ko o kɔlɔlɔ o fana kɛra sababu ye ka se ka baaraw yɛrɛ lasumaya. Siraba ko a ɲɛmaaba n'o ye Mamadu Samake ye ale kɔni ye wele bila jɛkulu ma jɛkulu min bɛ ka ni siraba ninnu labɛn Sikasokaw fɛ n'a bɛ wele ko entreprise EGK ka ɲini fɛ u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa baara ninnu ka se ka kɛ ka bɛn waati ma waati min fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ. U ka sɛgɛsɛgɛli kun filanan o kɛra alamisa don Kajuru ale ni Zegwa ni ɲɔgɔn cɛ u taara u ɲɛda o sira fana lahalayaw kan ale ni baaraw bɛ ka taa cogoya minnu na. Minisiri ko wulikajɔ ni cɛsuru senfɛ ale bɛ min lada jɛkulu maaw ani jamanadenw tulo kan o de ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ sira ninnu ka se ka labɛn ka ɲɛ a ka se ka kɛ nafa ye jamana ma ka kɛ nafa ye jamana kɔnɔdenw ma.